ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه متخصص فويتي مي فيدو دلك تخصص كولا على يمون دلك بلا بين تخصص كولا وكريدي كاسانيا شيمبني في مكا نيني ابي مي نيني مودلو
ala ka dilalen ninnu an bɛ kɛ k'o de ɲɛɲini diɲɛ yɛrɛ da fo ka se bi ma halisa an ma o bɛɛ ɲɛdɔn ala dun ko k'a bɛɛ bi anw de kama a bɛɛ bi anw de kama huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a fɛn o fɛn bi yan k'a bɛɛ b'anw de ka bila la o kumana i kɛɲɔgɔn i k'i da dɔn i k'a dɔn ko dɔnni foyi t'i bolo fo fitini wa ma utitum min al-ilmi illa qalila kada ka hali min bɛ diri ma i m'o bɛɛ kɛcogo dɔn fɔlɔ dugukolo kɔkanfɛ dilanlenw sariya ye fɛn damadɔni minnu haramuya la n'o y'i bɔ a la a tɔ bɛɛ b'an ka bila la koyi nka n'i tɛ min ɲɛ dɔn i tɛ se k'i yɛrɛ nafa n'o ye n'e tɛ min ɲɛ dɔn n'i tɛ min si dɔn hali pétrole filɛ kuma dɔ tɛmɛna a kuma si dɔn gaz naturel filɛ kuma dɔ tɛmɛna a kuma si dɔn matière caman bɛ yen bi adamaden bɛ kɛ ka fɛnw dilan n'a ye kuma dɔw mɔgɔw tɛmɛna olu ye matière in ye ka tɛmɛ a la u m'a si dɔn k'a bɛ se ka fɛn ɲɛ olu ye wa a bɛɛ an ka waati mɔgɔ fana ɲɛna ko an sera dan na maa nataw fana bɛna fɛn wɛrɛw ye k'o tɔnɔ bɔ nin waati mɔgɔw ma min si dɔn hali sisan ko chinois nisɔndiya bɛ k'u taara gaz naturel sɔrɔ u ka jamana fa dɔ fɛ o tun bɛ yen a tun bɛ yen a bilala yen bi de ya Chine bɛ yen kabi kuma jumɛn chinois y'o ye don o de kɔsa in na Turki fana ko k'a ye dɔ ye ji la a ka fa dɔ fɛ a bilala yen bi de ya a tun bɛ yen o tuma na n'i ye ala ka dali filɛ adamaden ka dɔnniya bɛɛ bɛ munumunu ala ka fɛn dilanlenw de ɲɛɲini na e yɛrɛ ma se k'o bɛɛ ɲɛ dɔn hali adamaden yɛrɛ ɲɛ bɛɛ ma si dɔn adamaden yɛrɛ ɲɛ bɛɛ ma si dɔn adamaden yɛrɛ kun t'a dɔn o de y'a to i wasa don ala nɔw la i ka ala bonya dɔn ni o ye kɔsa in na maa dɔ tun bɛ seli an fɛ yan bɛ seli an fɛ yan bana dɔ cunna a kan bana in furakɛli senfɛ kibaruya dɔ nana dɔgɔtɔrɔw y'a lajɛ ko kansɛri de b'a kunkolo sɛmɛ kɔnɔ ko nka kansɛri in bɛ yɔrɔ min na ko hali an filɛ yɔrɔ min na diɲɛ dɔgɔtɔrɔ si ka opération tɛ se yen a tɛ farafinna ye a tɛ farajɛla tɛ ko se tɛ se ka kɛ a yɔrɔ ma ko n'i magara yen na dɔrɔn a banna ko ni bana sera o yɔrɔ in na ko opération tɛ se ka se a yɔrɔ ma kunkolo bɛ opéré dɛ nka ja dan b'a yɔrɔ la dan bɛ yɔrɔ opéré taw la ne m'a fɔ dɛ dɔgɔtɔrɔ de y'a fɔ mutakhasisu de y'a fɔ a ye baara in analyse dama sɔngɔ ka ca n'an yɛrɛ bila o bɛ détaillé ne ka kuma tɛ dɛ dɔgɔtɔrɔ kuma don yan'a ka taa fɔ k'a fɔ tan k'a bɛ tan a bɛ tan ko o yɔrɔ in bana in yera yɔrɔ min na sini y'a jira ko bana in bɛ yɔrɔ min ko maa si tɛ se ka se yen a bɛra anw de bɛ sigi an bɛ ɲinɛ ala kɔ an bɛ adamadenw majamu ne m'a fɔ dɔnniyaw tɛ diɲɛ kɔnɔ bi dɛ ne m'a fɔ technologie ma développé dɛ ne m'a fɔ médecine ma taa ɲɛfɛ dɛ nka a kana foyi ni ala suma laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir foyi tɛ komi ala cogo mɛni masadu yeli masadu innahu ala kulli shay'in qadir ay se ko bɛɛ la wa huwa bi kulli shay'in alim a bɛ fɛn bɛɛ dɔn ahata bi kulli shay'in ilma allahu ta'ala ka dɔnni ye fɛn bɛɛ lɔ kɔ o min filɛ o ye adamadenw b'a fɔ ko fɛn o fɛn tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ tɛ ala fɛ yen mustahil tɛ ala yɔrɔ dɛ nin tɛ se ka kɛ o ye ala ye laada minnu bila anw ni ɲɔgɔn cɛ yan nka a tɛ se ka kɛ tɛ ala yɔrɔ innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu ala ka ko de ye o ye n'a ko min ka kɛ cogo min na o bɛ kɛ ten o tuma ko n'i ma ala dɔn ala de ye faama ye a ye kabakolo bili 7 dilan o y'a nɔ ye
ni iko te tiɲɛ ye mana a dila b'a jira an na ni ko a dilala a yɛrɛ ma an bɛ taa ci fɛ yanni i ka kɛnɛya ko yen de o bi m'a bila cidenw bɛ kɛ ka na u b'a fɔ ko ala de ye kabakolo dilan e ye samaɲɔgɔnya ko la i ye tigi wɛrɛ y'a la a tigi ma wɛrɛ ma y'a la min ko a ta don o ta don dɛ ko a ye kabakolo dilan ka dugukolo dilan bil haqqi ni tiɲɛ de ye koyi kawange hali 20 sur 20 nkalon t'a bili dɛ n'i sera so bilili ma i b'i jɔ ye f'i ka tiɲɛ dɔ sɔrɔ kawange ale tɛ so tɛ bili ni nkalon ye dɛ e ma bɛɛ bɛ sojɔla bɛɛ b'a ye bilili de ka gɛlɛn bilili de ka gɛlɛn kabakolo bili 7 bili de do koyi kabakolo ye bili de ye dɛ tubabu bɛ kɔnɔ sutɔmɔkan minnu fɔ an t'an tulo don o kɔrɔ koyi ala ko saqfu de do saqfan mahfuza wa bina'u de do fɛn jɔlen de do nka jɔlifɛn min do tulo ma t'a kɔrɔ a sɛmɛn tɛ fɛn na a den tɛ fɛn na a dulon tɛ fɛn na fɛnba de do koyi kabakolo ye dalifɛnba ye jɔlifɛn do jɔlifɛn min do a minɛn bɛ ni ala ka sebaaya ye n'anw bɛ dugukolo kɔnɔ n'anw ye filɛli kɛ a bɛ k'anw ɲɛna ko kabakolo de dabiri bɛ dugukolo da la ni k'a dawolo sigi a kan komi n'i ye filen dabiri a tɛ ten koyi kabakolo in minɛn bɛ ni ala ka sebaaya de ye ala yɛrɛ y'o fɔ a ko Alahu Taala bɛ ka kabakolo minɛ a kana bɛ dugukolo kan a minɛn bɛ ni ala ka se de ye ala k'an ci di limaniya la وصوركم نيغا أسوريا فأحسن صوركم نيغا أسوريا وچيه ko Allah Ta'ala ya adla akame adama dum dimman yoroyna ya waye awdla ay asuraya ninga asuraya nye tafsiru kala ko ola ako adama de ta fa asuraya ka falin foila mishi ma chenye chugo adama de ma cheju ya chugo ita fa ga yele maka ke mishi chen mai adama de mi ima ni oro foi sura chenyena yali ba fa sura ka yele maka ke sinaniya araba go sine ko kaza chega ko sinani guys ke ma cheju do ba fa ga yele maka ke sinani bara tafsiru kala ko da fa ahsana suwarakum ko bede bala koy do ko ni chekay doye nga adama de yere di sura yakay ala ko nyaadla ka asura yi laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim odiya tumamun bi adama de lasli sigi kata ngoma oni qur'ana ti nyoyi mam ba fuka dem ne ku turni faso doy ni be ku dombal ya kuma wi ni be kono shuto mo kon adama de furadama asura ya kan ni jiko inata bal adama de follow ya sura ya kun dafale do katame sanga kadaka ni adama ka qissal laje adama la chugo no borobora ni amba hawa no chugo ya fora basura adama din to makku ulula yakuba yala si chugo dafalila naka shidona na dondoni fuga na sanga watin ko ala ya adla adama din sura en kana jonla de inni yoroma bala fema adama din sura en o de ba adama din ya tangaddaika adama din ya bunya o de bodaika في أي صورة ما شاء ركبك ni adama de bangina dungodo ko adde kera feena ma wore mi da adama de ada abke ka abke kono gonko bay wa mara libbi geleya fam ci go foytala ala kan sham
وهل فينا ما ورو فنا منا بني نا يردوني عدم دي بورانيون في أبيك كبا كوي مغو نيكرو وفينا ماي مغو بسرا أفالي كجلة عدم دوم يرو مثلا سقادو نيدا منا كيكو ما عدم دي نيدا مو بسرا وسقا كانت جلي وبارا ده ومو بمكا كونيين وفنا عدم دي سورة من فلوي إما نيدا ما يفهم لجي دون بوكو كو أفهم بابه نتعرفوا أبي نينغو أبي على الإطلاق ما دولا وكمان فراتيكاب يعني نينا ما يفهم لجي أفهم بابه دي بريليدو أبي دابرين بي أدم دي جومبي كاتلي أدم دي جومبي كاتلي كيلي أفلانا ني أدم دي سغلون لجي حواسو منون ديرا أدم دي ما سومي منون ديرا أما باركة منا منون ديرا أما أبي بمبي أبلاسيلا وخلق الله آدم على صورته وعلى آدم أدلا تشوي يريد دي لكوي جونغو على أني أدلا تشوي مينغا كام etsika ma shitsika mo convaincre ka fo ko tlo ngai ngolo chama jedila ma shitsika fo ko adama de nyek ngai atege de kono ni mbe yoramna o kan yekoy nabi dain adama de yoromi mbe yoromi o kan wallahi ni yelema do yira do tala dro do de ba don ko jongwala fiye ta alaka dalla abo kede ka jirka kaba ko jira ana ka kase baya jira ana ba don de do banyina kuma dawla ko nyekse kilimbala ko ba tela ateke fenje nyuma mo nyokoro abaga kaba ko fen wa ba ka nyina ba gele hali tige de ngoni nduru infle ni woro na fara la ka be ke duni ibulu ateke fenje nyuma ba dawla do buji da faka tike ka bala to ta kunga nga foko kari hani Allah tare biye ita cara nga duru inde o bembe te teru o duru vanani kelembo idore baka bara placi tege dingoni ni kelembo ala o kelen dondo ni bi bolo ka bara ba joroy adama de ala ye somi munun di ama yeli somi suma somi meni somi lamsu somi no ye ka fe santina magarila hali ni fe do yi sogo ibe dimi somi ne mbede here ala bituka nadira do ke ka sibaya jira mo be fe do kundo usine usra do be usrai itara bahsu ka lay bay amgo ukadu ekera ma yelekewi ko do bu ukadu de no fe ate ma anu ni ma to chugo tekele o jumai ute dimi te bo dimi kalama te dimi santi bisa ya muru do farla dimi te kala u kolo be kari atu dimi ibu bro atu te dimi te ute dimi santi agwa balika ya fogo ma do be farakuru chejew yimi abu bujeli fero yimi ate foi kala o kaba ko mo façon do abuka dude bela wana fora isi ko dimi shidoni ko e nemay ako nun tay ngadi ko du uji dimi santi amadi be adaka o ko mo do sarala yoro do be kari to boa kala ma fa yoro be tuli se dimi de bato be boa kala ma ko do ben yoro ina hani koloni so ema bo akala ma bi so ko amna de nga faribina fi ko fedo biya bana nyabi
ala ya adama de dilai fo fengala abe jorobi ni dumuni ke dumuni bita wolo femununa abena tasradu daji nunji klobo nyeji fɛn jima fɛn bɔ adamaden la a bɛ bɔ dumuni kelen de la dumuni min bɛ dun a bɛɛ bɛ bɔ o de la a bɛɛ b'i ta o de la nka nin si ni si tɛ kelen n'i ye tulo b'o bɔ k'a da i nɛn na i b'a sɔrɔ ale ka kunna de tulo b'o ka kunna a bɛ fɛn ɲɛnamaw de gɛn ale dabɔra o de kama tulobo bɛ yen ka fɛ a bɛ komi ni gɛrɛsi don fɛn la kunbɛla de don ka fɛn ɲɛnamaw ni fɛn kuntanw kunbɛn o kana don ne y'a to tuma bɛɛ k'i tulo sɔɔri fo ka taa fɛn bɛɛ bɔ tulo bɛ nettoyer ka da hakɛ de la o tɛ dɔgɔtɔrɔ kuma ye dɛ o y'an yɛrɛ ka adamadenya faamu ye dɔgɔtɔrɔ m'o fɔ an ye dɛ ani ye kodɔn kumaw lajɛ o bɛ yen n'i ye dɔgɔtɔrɔ ɲininka n'u yɛrɛ b'a si dɔn u n'a f'i ye ma bɛɛ kala sɔɔri ka don i tulo kɔnɔ dan yɛrɛ t'a la tulobo in tɔ ni to yen a bɛ baara dɔ de la yen hali nunji min bɛ kɛ adamaden nun kɔnɔ fɔ kun de bɛ kuma in bɛɛ la a bɛ ɲɛci dɔ la yen o tuma dɔw ni ji foyi t'i nun kɔnɔ ni fiɲɛ bɛ don a b'i tɔɔrɔ daji min filɛ an da n'o tɛ kuma tɛ se ka kɛ o da bɛ baara kɛ ni daji de ye ne ka lama in tulu bɛ kɛ mobili yɔrɔ dɔw la cogo min n'a bɛ to ka taa la dɔɔni n'a bɛ magaya da de fana bɛ kɛ ka magaya ni daji ni a banna pewu dɔrɔn nɛ bɛ bloqué da to kuma dɔw la ni kumakɛla ye kuma kɛ k'a kɛ n'a ma ji dɔɔni sɔrɔ k'a min dɔrɔn a laban kuma bɛ jɔ n'i y'o lajɛ daji filɛ bu wɛrɛ t'ale la fo n'i ye fɛn min dun n'a ye o bu ta kasa wɛrɛ t'a nɔ fo ni maa min ban ba da saniyali ma ale bɛ ten ji min filɛ n'a bɛ ɲɛ bɛ lama kɔnɔ fana ji o de b'a to ɲɛ bɛ lama la ni ji tɛ ɲɛ kan se ka lama la da to hali muso minnu b'u ɲɛsi tigɛ ka bɔ a la ɲɛci de b'a la yen koyi a to a la yen ɲɛsi bɛ baara de la yen ko ala de y'a dilan fa ahsana suwarakum a y'a suraya ɲɛ ko alakira ka sahaba dɔ tun bɛ yen sallallahu alaihi wasallam hali n'an ma maa tɔgɔ fɔ k'a senkala kunna misɛn riwaya dɔ nana n'a ye ko a t'a fɛ a senkala ka ye kuma si ko don dɔ alakira ko i senkala bɔ ko ala ka dali bɛɛ cɛ ka ɲi riwaya sa a sahali n'a sahabaliya o y'a dama kuma ye nka kɔni adamaden kana tuma dɔw la n dacogo yɔrɔ dɔ ni maa tɔw ta tɛ kelen ye kan'a kɛ k'i tɔɔrɔ ka n'i dogo n'a ye kana boli donc ko dɔ i ta in fana ka ɲi ka tɛmɛ dɔ kan ok bɛɛ n'i sɔn fɛ wa i b'a sɔrɔ ala y'i ta in kɛ ten ka da kun dɔ kan e t'o dɔn ala y'o fɔ an ye hali ka mɔgɔw couleur fɔ ɲɔgɔn kɔ ko ala y'a fɔ a y'a ɲɛfɔ a ye fɛn o fɛn kɛ a ye kun fɔ a bɛɛ la i ta in kɛra ten ka da kun min kan i t'o dɔn dɛ wallahi ali ala ye maa dɔw lajarabi ni fiɲɛ ye i b'a sɔrɔ e fiɲɛ da kun bɛ n'i se kungo ma fiɲɛ in de fisayara e ma ok b'a sɔrɔ e fiɲɛ da tun bɛna kɛ min ala y'o dɔn a ye fiɲɛ in kɛ ka maa dɔw bɛ yen bi est ce que maa dɔw ka ye cogo ɲuman yɛrɛ kɛra u ma hɛrɛ bi a jango muso kunda muso dɔw dacogo ɲɛni est ce que a kɛra u ma hɛrɛ
kɛra sababu ye ka u ka musoya yɛrɛ daraja ban olu kɔni tora u bɛ kabaw yɛrɛ la ma Ala barika da m'u yɛrɛ sutura u bɛ yɛrɛ feere la e yɛrɛ tigɛra min na k'o dancogo man ɲi e yɛrɛ tun tɛ sɛgɛ ci o la ma a yɛrɛ tun tɛ girin o kan o ka cɛjuguya ma k'a ma hɛrɛ ye wa o furula o n'a denw filɛ a cɛla la nin e n'i ka nin cɛ ɲɛ ba in i fili i faso la halisa o tuma Ala tɛ foyi kɛ gansan o de y'a to Ala ka ikhtiyaru an delila ka Umaru ka kuma dɔ fɔ yan Umaru ko dugu mana jɛ k'ale to cogo o cogo la ko bɛɛ ka kan ale a min ka d'a ye o min man d'a ye k'a bɛ dama ko mun na a ko ka d'a kan ale t'a dɔn a ka hɛrɛ b'a fila min na o min ka d'a ye a ka hɛrɛ b'o de la wali min man d'a ye a ka hɛrɛ b'o de la k'ale t'o dɔn n ka kuma kɔrɔ tɛ ko n bɛ kɛ ka fɛn ɲuman lagosi dɛ walima n bɛ cɛɲɛ lagosi dɛ la n bɛ kɛ ka Ala ka hikima de ɲɛfɔ Ala tɛ foyi kɛ gansan ne de na e farafina kɔni da an dɔ de ka fisa dɔ ye dɔɔnin kɛ ne tɛ farafina kɔni ni yɔrɔ kɔni ma bonya ko la Ala ka bɔ da k'a ye nka o n'a ta bɛɛ ko Ala y'a suraya ɲɛ adamaden bɛɛ dama ka kan nin kuma in na wallahi adamaden suraya ka ɲi hali ni i yɛrɛ bolo ko dɔ b'i jɛ ka adamaden suraya ka ɲi ani suraya foyi tɛ kelen e yɛrɛ mana jɔ ka jikɔnɔ fɛn dɔw filɛ a n'a ka cɛɲɛ ne y'a lajɛ walima n'i ye fɛn ɲɛnamaw lajɛ a mana cɛɲɛ cogo o cogo kɔnɔ don awa sennaanimafɛn don senfilamafɛn don bonya foyi t'a kan e ɲɛkɔrɔ i bɛ misi dɔw ye hali t'a fɛ u ka bɔ i ɲɛkɔrɔ nka o n'a ta bɛɛ n'a fan bɛɛ e yɛrɛ hakili bɛ jigin min na dɔrɔn o y'a sogo de ye walaqad karramna bani adam Ala ya adamaden bonya in dɔ ye Ala ko k'a y'an suraya dilan k'a ɲɛ yɔrɔ min kan ka bila yɔrɔ min na a y'o bila yen i ni fɛn minnu ka kan a y'o k'i la n'i ye adamaden dilan cogo lajɛ ko Ala y'a dilan ka a suraya a kɛtɔ ka a suraya a ye a suraya ɲɛ maa si ma demande don Ala fɛ adamadenw na ko e b'a fɛ ka kɛ adamaden de ye Ala tun bɛna dali kɛ adamaden minnu y'u ka demande don k'olu ka kɛ mɔgɔw ye olu de kɛra mɔgɔw ye a kɛra ten wa ayi Ala yɛrɛ de ye anw sugandi k'anw kɛ adamadenw o tuma na jɔn kan ka Ala fo o la ka Ala barika da o la ka Ala waleɲuman dɔn wa ilayhi al-masir ko nka sura in bɛna ban dɛ ye cogo in bɛna tiɲɛ ko in bɛɛ bɛna ban an bɛna laban Ala fɛ yen ko laban yɔrɔ ye Ala fɛ yen an filɛ cogo min na o y'a nɔ ye a bɛna ko kuncɛ fana an bɛna laban Ala yɔrɔ يعلم ما في السماوات والأرض يعلم ما في السماوات أي كبكل بيقولوا فلا من فوق أيو دلده دلك بلاي تتده كوا أبك كبكل بيقولوا فلا يعبا كنو كوبشدو والأرض فهم بدو كلو كوك على بابدو أبك كبكل كنو كوبدو فهم بكبكل كنو على بابك لما فهم بدو كلو كوك أجورو على بابك لما يعلم ما في السماوات وما في الأرض ودعتو ما الدولة دولة على كوبيني كتشين دوكا بتوبيني كتشين مungama ha au ta kalama kafiru ubarakan de labe ubarakan de labe islamaya contrôle benin labe injila he kafiru de be labe jumeina ala tamin galaba islamaya jundai ala tadu ala ka dini atai akwa ba koloshi e mambe fele tigo kama ala to ka fele kalama nu e fele nu ya tige dugu kolo kokaya ala ba kalama nu ya tige ka ba kolo kono ala ba kalama sere tu ye katai nu yu dulon ka fele tige avion kono ala ba kalama ko ala ba ka ba kolo bilolo vla kono ko be ya beshiro abidu kolo kokango be kalama ويعلم ما تسرون وما تعلنون الله أكبر ويعلم ما تسرون
abe femunun dugu abe femunun gindo ala bo don wa ma tu'linun abe min bangi ala bo fanado ma tusirrun abe femunun dugu koli ni ngon beere de kono ima boka fo ma shifolo duskum adama de femin dugu duskum ko walma amana bembe ke ka dugu ni kya anion je chugo ka be femunun dugu na ta fe ko don ala buto wa ba tu'linun ko ni kuma da fayit eni dugule do na yoro bangine ko ni o kuma da falay wallahu alimun bi dhati sudur nimbe no bok ma tola ka kuma re dafasa ko ala de doni dugay bi dhati suduri ni dusku kono ko tigire am fa fen sigile fila halibi min miri da ma ala bado oda to ni juguma nani kono agiya ka boy kana to akasiki kada adama de dusku be femu miri flado do be temete o khaturu iskile miriya do bin nay konoti ati baski adama de reseto la tsiko bali o do mado la halibi ko jugu miri ni yere yola halibi ko jugu miri ka dimba mawla bisinga jigi konoti nini ngo ingerata ko nini ingerata ute sheria te manom ne oma ama fika ke waswasa ka kitabulo ide nga adama de red la chuguro bituka ke sheria te manom ne oma nga era de nana diskuna sirita saka sabati kono ni ngo imbene bulotani yo diskuna sirita ka nyeshi alama mi ye fen zabati diskuna wala mi manga nyeshi alama ye fen zabati diskuna wala manga mi miris la mera ye fen zabati diskuna wala mi bi kalimani ya chien o ye faratide on ga femunu ben nati be temeti o da to na jigini o ye ajigina ngono ani aqida duwa be asabati me ngono o tekni ani minga suru kena kanana o ye alaka foli mi ko ni nye fura fela o ye ayayi na ya fle o tekli ni nye furala النظرة الأولى لك والثانية عليكم ومن فلوي أولى ayayi kariyeni maxika masite nyela wala madole bi fedo yere ko dafa gay na thania ojme ere de nana dabo ngama fleli ngani yatta sila ninye furani vein mina anyana ninye korode okuma sambina daba kama kafle o misali ojme duskuna tala akodo jigine kono enan ay pourta ni tiende itoro la fana na kunyere na sabati bulu fi bina qur'ana aya soso nai o miriye ibina alkira ka hadisa soso no miriye alkira fo kwali waswasa do be shetana bina na ajona kuna na kika giyan kabui kafa amantu billahi wa rusuli nilman yara alama ndara alaka chido okmana ko duskun kono ko tigitire ala bodon o da to ni mami islam ya bangi kenaka ka kafiriya dugo ikono be fula sanju koro washido awalaysa allah bi a'lama bima fi suduril alamin bala je kono mo mi mu duskuna kwele ala to don ala bodon ka teme duskun tigu wereka min be kono tigi ala ba don o da to ala ko kwate fobo ni be dina kula ala ko bibulo ka kwate lakalil bokoyi fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa kaka na yare saniya anne de beta wallahi ala don yake ga dan yara mu de lassa illa man rahimallah mawbudi da wallahi ala don yake ga dan de ka wallahi munafiku kumeta de
halu munu masjid dirarjo yo de fo ko amma fu ilayni ni yumate ay here de layni o ala de ha gido banga ala kiray ku ma here layni de ko layni kunde here de ebe ke ko do fo ki kala layni yuma ga kala layni te yuma de wada to angan sku saniya ka faranga baraka be baro baraka jija atuskuna bara ukake ala sagoyi akasori ka baran ke kunya ala jati jengini o kofe sa mo mana fon fo sa mate kishi mo ko kuma torom mo mana fon fo ay ba sura ke ga dande ka ni wa ko do ben njoro ay ni den man nge gwanza e ko toyi we mo ko kuma yi ka bala ka jin dawo yo chuyi nga mimbe kono ala buto to da to ali jo sufiya la kasarakati mo wele aina ho aina sarakatim ne yaro yere jirat tamashiya kon bangino na kusobe nga ona tabbe ne ta kunte yere jirai ikabara bimne ba sara dafali sur alayo gani mami hadi dugo ka ke ko fe ki den kana borunum boli damne bo ta fa ka don suna ne da ke da fe mo ka ba kala o min be ko na ala bodon e ko ki ta fe mo ka ba kala ma gay kal layni yere de mo ki majamnai o de be ko ko bana disku kono ko yere ala bado ya rabbi ala kan disku sani ala kallaba mun manti am ala kan gabaru je alai ala ku saraka aljinai اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.